Min ye npogotigi tɛ furu ni sabarini ma wele tilegan dere fɛ, jaabi ɲuman tɛ sɔrɔ ni sabarini ma wele su ni tile. Kalan min bilalen filɛ nin ye ko balaniso k'u na o bila kɛrɛfɛ, min ye sabarini ye ko ka na ni ale ye. Sariya min taara sa ka fɔ ko ka sabarini yɛrɛ ko an ka jamana kɔnɔ, ko ko bɛ cogo di? Ɲininkaliw bɛ ka kɛ o la. Falaye, nin waati laban in na, polisilakaw fɛ yen, siganamaa saba, olu minɛna koyi. U minɛna sabula a yirala k'a fɔ ko nin waati laban in na, min ye jamana kibaruyabaw ye ani jamana kibaruya sinsinnen dɔw, olu bɛ taa di maaw ma kɔ kan. O la sa, maa dɔw sɔmi kɛra olu la sa k'olu de bɛ nin kibaruya ninnu di. Tɛgɛ dara maa saba min kan, a bɛɛ lajɛlen, a fɔlɔ kɔni la belebeleba, o ye polisilaka ye. Tɔ fila ko u bɛ k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ. Kibaruya jɔnjɔnw, jamana ka sɛbɛn ɲumanw, jamana yɛrɛ ka gundola ko, k'u b'o de ta k'o di maaw ma kɔ kan, minnu bɛ bɔlɔlɔ kan, n'u bɛ laseli kɛ san kalo 12. Min ye jamana yɛrɛ ka sɛbɛnw ye, waleya min bɛ k'u ka minisiriso kɔnɔna na, waleya min bɛ kɛ calatigɛ jɛkulu dɔw kɔnɔna na, kibaruya minnu ni jamana yɛrɛ ka gundo minnu bɛ yen, k'u y'olu dɔw ta, o sɛbɛnw n'o fɛnw sɛgɛsɛgɛli de senfɛ sa, ni maa saba kɔni, olu kɔni tɛgɛ dalen don olu kan nin waati in na. Bamakɔ yan, min ye Union africaine ye, ka kɛ ni binkanni min taara ka ɲɛsin Mali ma, ale ye foli ta ka ɲɛsin Mali ma, ka senkɔrɔma dondoli kɛ, k'a yira sa ko waleya min kɔni kɛra sa, ko ale b'o kɔn bi, a b'o kɔn sini, ko sabula a ma bɛn ale ma bi, a ma bɛn a ma sini. Fɛɛrɛ ni dabali fɛn bɛɛ bɛ sigi sen kan, Mali bɛ se ka taa ka maliya la cogo min na, ko o y'olu taalan ye. Keyorobakaw fɛ yen, maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun na bin taara kɛ Keyoroba kasobon kan nin wulikajɔ in senfɛ. N'i dun y'a jateminɛ kiimɛliw ni jateminɛw bɛɛ la, i b'a ye k'a fɔ banbaanciwale n'u ka walekɛbaaw, e ko olu bɛ kaso in kɔnɔna na, o siga bɛ maa caman na. Nka maa minnu bɛ yen kɔni ko olu kama k'a na kɛ ko min ye binkanni ye, a taara ka ɲɛsin kasobon in ma, kasobon ɲɛmaaw k'olu kɔni sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, min ye wulikajɔ in ye k'ale bali. Minisiri min bɛ sɛnɛko kunna, n'o o ye Samakɛkɛ ye, ale bɛ munumunu salo la nin waati la Bugunikaw fɛ yen, samiya bɛ se ka sigi ka ɲɛ cogo min. Musaka min yɛrɛ dira jamana fɛ sa, o ye sefawari miliyari 164 ye, tɔni 12 bɛ se ka sɔrɔ cogo min. O la sa, sɛnɛ yɛrɛ kan ka kɛ cogo min, sɛnɛ baaraw kan ka sigi sen kan cogo min na, min ye Bakari Samakɛ, a bɛ ka yaala k'o ɲɛfɔ sɛnɛkɛlaw ye. A taara foro dɔw kɔnɔ Zancɛbugu kɔnɔna na ka taa olu kɛ u kɛcogo lajɛ, fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sa, samiya ji yɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na, baaraba minnu bolodalen don fana, ani ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, baara in bɛ se ka sigi sen kan fana min na, ka fara taa ɲɛsin kɔɔri ko ta nasira ma. Falaye, jacinthe-tigiw, u k'a ka t'u ka yɔrɔ la dɛ. Fɛn ɲɛnama min bɛ k'a tobi, n'olu kɛlen ka taari 50 ni kɔ bila, u tɛ se ka sɛnɛ kɛ a la. K'u tɛ se ka minisiri to yen ten k'a kana ka dan Buguni ma, k'a ka t'u fana ka yɔrɔ lajɛ, a k'a dɔn ko degun b'u la. Keɲebakaw fɛ yen, min ye nin waati in na sa, a yira k'a fɔ min ye samiya kɔni bɛ ka don, ni samiya bɛ ka don, Falaye, paliko kuma de bɛ na yaasa ka se ka maaw kisi min ye palibana ma sa. Jɛrɛjɛkulu, olu faralen don ɲɔgɔn kan sa ka se ka min ye sange sulen kɔni, o dili baaraw kɛ Ɲɔrɔ du Sahelikaw fɛ yen, ale ni Menakakaw fɛ yen. Croix-Rouge fana kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ o hukumu kelen in kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Menakakaw fɛ yen, Croix-Rouge kɔni ye donbolo kɛ sifinw ye ka taa se maaw ma, maa minnu bɛ bi ni olu bɛ degun kɔnɔna na. Den bange kɔlɔsi o baaraw fana, ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na, kuma tɛ samiya min donta filɛ nin ye. Segu dɔgɔtɔrɔsoba, n'o ye Ɲɛnakɔrɔ Fɔnba ye, olu tun kan ka baarabila kɛ bi, nka baarabila in ko a bɔra a ma pewu. Min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ k'u tun bɛ ka laɲini min kɛ, n'o y'u ka laboratoire, bloc opératoire ye, ka taa se u ka scanner ma, n'u ka imagerie minɛnw ani fura yɛrɛ ka se ka sɔrɔ ka bila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na, k'u ni minisiriso ye fɔɲɔgɔn sigikafɔ kɛ a ko la. O la sa, minisiri min bɛ yen, n'o ye colonel major Asa Bajalo ye, k'a n'a ka maaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛw ka sigi sen kan. Dɔgɔtɔrɔlakaw yɛrɛ, n'o y'u ka lafasajɛkulu ye, olu y'a jira sa fana k'a fɔ ko minɛn kɔni kunfɔlɔw ani layidu kunfɔlɔw, k'olu bɛ ka timɛ Segu dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na. O kɔrɔ ko bi grève ko ale ma bɔ. Nin waati in na, denmisɛnnin caman bɛ Faransi, nka u somaw, olu ye yankaw ye, a caman kɔni ye yɛlɛmanikaw ye. Falaye, k'olu bɛna na sɛgɛnnafiɲɛbɔ la san o san. Baara min bɛ kɛ sa, u bɛ sigi sen kan cogo min na, dɔw bɛ Mali, ale nationalité b'u bolo cogo min, Faransi fana ta b'u bolo ten, nka u t'u bali ka na faso la ka na kow kɛ cogo lajɛ, jamana bɛ cogo di, faso bɛ cogo di. Min ye a caman bɛ Falaye, k'u tɛgɛlankolon tɛna fana han. O la sa, marabolo min bɛ yen, n'o ye fanga ye, Jafunu ani Gori, k'o yen kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ, min ye denmisɛnninlaka ninnu caman ye, u bɛna na sɛgɛnnafiɲɛbɔ la yen san o san, wa baara dɔw, olu yɛrɛ daminɛna ka ban. An bɛ taa Segukaw fɛ yen. Segukaw ka kɔrɛ ni ale bɛ kalan kɛ maaw kunna seko ni dɔnko ta nasira la sa, ale ye jɔnjɔn di k'a ka maaw ma, maa minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamadaw ye u ka kalanso in kɔnɔna na. Ni maa ninnu sa, olu tɔgɔ kɔni dara an ka ɲɛgɛnkɛla Abulayi Konate la. Baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra CICB ale kɔnɔna na. Jɔnjɔn di kɛnɛ kan, Kiba Jalo, ale tun bɛ yen. Ne ye nin diplôme in sɔrɔ, nisɔndiyalenba de don. Ka d'a kan nin ye san 2 baara nafa de dilen an ma bi. Bon, baara in a kun ka gɛlɛya ni dɔw tun b'a la, parce que f'i ka kalan ni baara wɛrɛw concilier, mais Ala barika la, an sera k'an cɛsiri ka a kalan kɛ, donc an y'a nisɔndiya sɔrɔ. Aa, nin diplôme kɔni, a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban, ka d'a kan fɛn mun don, a ɲɔgɔnna man ca. An yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye baara, nin ye baara unique de don, parce que a falenna an fɛ yan, a su m'an fɛ yan, a falenna an fɛ yan, a lawalelen an fɛ yan nɔ. Ekɔlidenw bɔra yɔrɔ caman, donc a b'an ka kɔrɔlenw kofɔ, a bɛ taabolo caman kofɔ. Donc anw fɛnɛ bɛ baara k'o de kan sa, walasa minnu y'an kalan, olu k'a dɔn k'olu ka baara kɛra baara nimisi wasalen ye, k'a kɛ jamana bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ mun na. Mun bɛ ne bolo ka fara a kan, o ye k'a fɔ minnu ye bataki sɔrɔ sisan, o k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ko kura de daminɛnen ye. An b'a ɲini u fɛ, u kun bɛ mun na, u ka caman fara o kan, u k'a kɛ pour que fɛn o fɛn ye an ka dɔnni n'an ka seko ye, o ka se ka taa ɲɛ. Denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ, u ka se ka segin so, u k'u fa siɲɛ dɔn, u k'u ba siɲɛ dɔn. O dun a tɛ se ka taa ni aw sigi aw ka kalan. O b'o yɔrɔ fɔ kosɛbɛ. Dɔnnikɛlaw bɛ yen nɔ, mais aw fana ye dɔnni mun b'aw bolo sisan, aw de bɛ se ka dɔnnikɛlaw fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka yiriwa. Ni aw ye jate minɛ, an ka yɔrɔ, farafinna yɔrɔ in bɛɛ la, an ye dɔnni saba sɔrɔ. A fɔlɔ-fɔlɔ ye an facɛn ye, a filanan ye suraka arabu minnu nana mara. A marali ma diya dɛ, mais u taara ka fɛn to. Nasaraw nana, u ye marali kɛ, marali ma diya, mais u taara ka fɛn to. U ma se ka an ka kɔrɔlen si tunu cogoya si la. Ne bɛ mun ɲini aw fɛ, aw ka segin kɔ. An bɛna diplôme di an ka kalandenw ma, parce que u ye baara mun kɛ, an bɛ se k'u fo o baara la kosɛbɛ. N bɛ fɛ ka n da don ICAM la dɔɔni, parce que ICAM ka laɲini ye mun ye? A b'a dɔn ko a bɛ fɔ kuma caman ko seko ni dɔnko. Bon, sisan an b'a fɔ ko mɔgɔw b'a dɔn ko dɔnni tɛgɛrɛ tɛ bilen, tɛna segin o kan. Mais sisan, hali n'an b'a dɔn ko dɔnni tɛgɛrɛ tɛ, jumɛn de don? O de kan ka faamu fɔlɔ. Et puis mɔgɔ min bɛ se k'o faamu, olu kan ka kalan ka dɔnniya ɲini k'o faamu. Donc n bɛ fɛ k'o fɔ k'an ka kalandenw fo, parce que o y'o o kalan de kɛ. An ka karamɔgɔw, n b'u fo, olu mun caman bɛ bɔ Mali la, mais caman bɛ salle kɔnɔ, caman fana bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na, parce que an ka kalanso, Mali dɔrɔn ta tɛ, Afiriki bɛɛ de ta don. Parce que n'i ka dɔnniya, n'i y'o don ba la, mais n'i taara dɔnniya ɲini fan wɛrɛ fɛ fana ka na k'o fara i ta kan, o kɔni ka ɲi. Donc o ye k'a fɔ ko an ka karamɔgɔw, u y'u kalan fɛn caman la. Par exemple, n'a fɔra diɲɛ kɔnɔ sɛbɛnni min bɛ kɛ seko ni dɔnko kan, a bɛ kɛ cogo min na, n'a fɔra politique culturelle, o y'o kalan. Wari bɛ sɔrɔ seko ni dɔnko la cogo di, o y'o kalan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ cogo min na, i n'u kan ka baara kɛ norme la cogo min na, o y'o bɛɛ kalan. Mais u ye fɛn kelen fana kalan, o y'a daminɛ n'o kalan ye. Maa o maa nana an ka institut la, a bɔra Mali la o, a bɔra dugu wɛrɛ la ka na, a ye fɛn fɔlɔ mun kalan, o y'an ka valeur ye, an ka laadalako, an ka maaya n'an ka danbe. U nana, u ye don caman kɛ, u ma foyi wɛrɛ kalan fɔlɔ n'o tɛ, parce que an b'a fɔ ko an fɛ yen, an tɛ se ka an ka jamana jɔ, an tɛ se k'an ka organisation n'an ka entreprise, an tɛ se k'olu jɔ, an b'a kɛ tubabu fɛ yen cogo min na. Donc il faut que an ka an yɛrɛ dɔn fɔlɔ, an ka baarakɛcogo, o ka sigi an ka maaya n'an ka danbe kan. Falaye, yan'an ka taa kɔkan kibaruw la, i yɛrɛ ye hakili lajigin Énergie du Mali ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, min ye nin waati in na kuran kɔni ko a tigɛlen don yɔrɔ dɔw la. Baara in a bɛ tali kɛ min na sa, o de ye k'a fɔ ko u ka nɛgɛjuru sira ni min bɛ kuran yɛrɛ ta ka don Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na, k'o de kɔni kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ nin waati in na, min bɛ na ni kuran ye k'a tila. U y'a jira sa k'u kɔni ka cɛdenw bɛ baara kan yaasa cogo min na baara in bɛ se ka ban joona ka bɛn ni maaw sago ye, min ye kuran ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min. Énergie du Mali sa ko ko a bɛ hakɛto ɲini kɛ a ka clients bɛɛ lajɛlen fɛ, degun min n'u bɛna o sɔrɔ nin waati in kɔnɔna na. Sɛbɛn bɔra maa min yɔrɔ, o ye Aramatu N Kamisogo ye, ni ale bɛ Kanlakaw ka sigi la, ale de ye énergie secrétaire général ye. Kɔkan kibaru, an bɛ taa o daminɛ wɔlɔfɔw fɛ yen, Falaye. U ka jamanakuntigi jabala la, n'o jamanakuntigi yɛrɛ o ye Basiru Jomayi Jakar Fayi ye, a ye maaw fara ɲɔgɔn kan, Falaye, k'a jira k'a fɔ ko a bɛna n'a ka parti politique sigi han, n'o y'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ye. Kibaruya in kɛra maire 100 ɲɔgɔnko o tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye waleya in sa, a kɛra u ka faama sigiyɔrɔ yɛrɛ la. Min ye nin ko in ye, nin bɛna n'a to sa Basiru Jomayi Jakar Fayi a ka se ka sira don a ka politiki ko ta na sira fɛ, sabula kabini ani Pastef maaw karila ɲɔgɔn na, a yɛrɛ kɔni kun kɛra sa tɔnjɛkulu t'a bolo. A tun ye fɛɛrɛ ɲini wasabulon kɔnɔna na sa, n'u bɛ se ka yamaruya a ka tɔn ɲɛmaaya kɛ. Olu y'a jira sa k'a tɛ se ka to nin na ko ka tɔn ɲɛmaaya kɛ. Wɔlɔfɔw fɛ yen, ko min ye baara sɔrɔbaliya ye sifinnakaw fɛ yen, kɛmɛ kɛmɛ sara la, a taara yɛrɛ sɔrɔ fo 22.91 na, 1.2, k'o de farala kan nin san laban ninnu na. Musolakaw k'olu de ka ca ani denmisɛnninw minnu bɛ togodaw la, olu de kɔni tɛ baara sɔrɔ kosɛbɛ. Min ye maa minnu fana bɛ sa, n'olu ye baaraw sɔrɔ sa, olu ka baaraw fana tɛ baara jijalenw ye min bɛ se k'u nafa ka se ka maa wɛrɛ fana nafa. Sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Sɛnɛgalikaw fɛ, o de ye nin wulikajɔ ninnu kɛ k'a jira sa ko baara sɔrɔ kɔni a gɛlɛyalen don bi Sɛnɛgalikaw olu fɛ yen. Togo jamana ɲɛmaaw, olu y'a jira sibiridon ko sanba min nana u ka jamana kɔnɔna na, maa 5 de ni tora a ko senfɛ juin kalo tile 28 an'a tile 29, ko sanji in ye tiɲɛniba de kɛ, wa maa 5 de ni tora la. U ka jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko maa minnu sigilen don jitɛmɛ siraw la, maa minnu bɛ sa, n'olu kɔni kɛlen don ka kɔgɔji bolow bɛɛ lajɛlen minɛ, ji ka se ka woyo ka taa kɔgɔji la, k'u bɛna fɛɛrɛ sigi o la. Gouvernement yɛrɛ y'a jira sa k'a b'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili t'u yɛrɛ la, kuma tɛ ko ji tɔ ko halisa a bɛ sanfɛ. Alizerikaw taara wasaden kalata la alamisa tɛmɛnen. Kalata in kɛra waati gɛlɛman kɔnɔna na, min ye sɔrɔko ta na sira fɛ. A yira sa k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen n'o ye fanga gwaradabaw ye, u ma sɔn fiyewu olu ka kɛ cɛbɔ ye, k'o y'a to maaw y'u yɛrɛ minɛ kalata in na. Maa miliyɔn 25 wɛrɛ tun kan ka bɔ ka taa kalata in na. Ugandakaw fɛ yen, Kanpalakaw fɛ yen sa, u ka fanga gwaradaba min bɛ yen n'o ye Kiza Besigye ye, ko ale ka kiiri o kan ka sigi sen kan. Min ye nin fanga gwaradaba in ye sa, a ka kiiri in senfɛ, a yira sa k'a kɔni tun ye janfa de boloda, janfa min n'a tun b'a fɛ ka jamana yɛrɛ dafiri. O la sa, u y'a yira sa kɔni k'a fɔ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ. Min ye jamanadenw ye, olu kɔni caman dusuma kasalen don nin ko in na, sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko ani maa min kɔni bɛ ka jɛ ka baara kɛ, k'o ye général dɔ ye. O général yɛrɛ ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye. Kɔdiwarikaw fɛ yen, a yirala sa k'a fɔ politiki ko ta na sira fɛ, Falaye, ko sɔnɔgɔya bɛ sɔn ka na tile 2 in na han, sabula min ye Laurent Gbagbo ye, a ko k'a bɛna na kumaɲɔgɔnya don ani fanga baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye RHDP ye, yaasa u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogo min na ka kumaɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ. Ale dun de jatelen don bi ko fanga gwaradalaba belebeleba Kɔdiwarikaw fɛ yen. Irankaw bɛɛ lajɛlen k'u farala ɲɔgɔn kan ani diɲɛ jamana 100 ɲɔgɔnko ka taasibila kɛ u ka guide ye, n'o ye Kameni ye. O janaja baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sa sibiri tɛmɛnen, maaba caman nana kɛnɛ kan. Nka min y'a denkɛ ye, n'o ye Mojtaba ye, ko kabini ale kɔni sugandira ka bila Kameni nɔ na, Falaye, ko maa ɲɛ ma da a kan fɔlɔ kɛnɛbaw kan. États-Unis ka jamana lakana minisiri min bɛ yen, n'o ye jamana kɔnɔna lakana minisiri ye, ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kununko ye, ko maa damadɔw bɛ yen, Américains ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya san 250 hukumu kɔnɔna, Falaye, maa minnu ko ko farajɛw dɔrɔn de ye maa ye, minnu ka fisamantiya ta ka ɲɛsin sa siya tɔw ma, ka min ye farikolo jɛmanw k'olu fisaya ni bɛɛ lajɛlen, k'olu maaw fana yera u ka san 250 ɲɛnajɛ la. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira sa ko bɛɛ n'i ka ko faamuya cogo don, olu t'o jate kojugu ye, kuma tɛ bɛɛ y'a ale ni kannabila o sinsinnen don Amerikikaw olu fɛ yen. Kɛlɛ min bɛ Ukraine kɔnɔna na sa, OTAN maaw y'a yira sa k'a fɔ ko u nana u da don a la, sabula a yira k'a fɔ ko Irisilakaw kɔni bɛ ka dɔ fara a ka gosili kan hali bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka faaba ye, n'o ye Kiev ye sa, ko kɔni ye gosili kɛ. Min ye nin baara bɛ ka kɛ wagati min na sa, a yira sa k'a fɔ ko sa ko Irisilakaw taara yɔrɔ dɔ yɛrɛ sigi u ni Ukraine dancɛ la. Trump y'a jira sa ko ni Ala sɔnna a ma, ko ale yɛrɛ ni Ukraine ɲɛmaaw na kuma Sirikaw olu fɛ yen, ka kɛrɛnkɛrɛn ni OTAN ale ka lajɛ dɔ ye. Halisa ale fanfɛ bolo ninnu fɛ, Egypte jamana ɲɛmaa, n'o ye général Abdel Fattah al-Sisi ye, ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan foyi tɛ se ka sɔrɔ olu ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ, k'a sɔrɔ ko Israël kɛlen don k'a bila a kunna k'a fɔ sa ko fo min ye Gaza ye, a ka yen ci. Ko ni Israël kɔni ma Palestine lakodɔn i ko jamana kannabilalen fala ye, ko olu ni Israël tɛ jɛ ka fosi kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la sa, Américains olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa cogoya min na kɛlɛ kana wuli Gaza kɔnɔna na tuguni. Waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔ bɛ ka boli nansaralakaw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na, funtenikisɛ barika bonya kojugu, ko maa caman bɛ ka sa nansara jamanaw la, n'o ye Europe ye. U yɛrɛ y'a jira sa ka wasa k'u yɛrɛ kɔni ma min faamu, fiɲɛkolon fantanbada ni ji min bɛ yen, ko n'olu bɛ k'o ɲini, olu bɛ ka lafiya min ɲini, k'o tɛ ka sɔrɔ. Nka sen na sa, min ye fiɲɛkolon fantanbada ye, k'o fana nana fara a kan, ani funteni lahaw ta min b'u ka jamana kɔnɔ. U yɛrɛ y'a jira sa ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ, ko tɛ ko nin ko in a bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don olu bolo nin waati in na. Funteni fala ye, ale ma ɲi dɛ. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na Coupe du monde ale kɛnɛ kan. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa. Kunun ko Coupe du monde ntolatanba fila tun bɛ yen. Ntolatan fɔlɔ, n'o kɛra safo tɛmɛnen kɔfɛ fala ye, o ye Norvège ale ye se sɔrɔ Brésil kan 2-1. Min ye Norvègekaw kɔni nin ye, olu fana taalen ye quart de finale la. Nka min ye balontan in ye, Erling Haaland, a fana donna tariku la han fala ye, sabula kunun ko a ye celu fila min dasi nin ye, ale ka celu kɛra 6 ye. Min ye Mbappé ta ye 6 ye, Lionel Messi ta ye 6 ye. Maa kofɔlen min filɛ nin ye, k'a kɔni ye Brésil ɲɛ ko kɛlɛkɛlɛji la. Brésil min fana n'ale ye Neymar la jouer, Neymar yɛrɛ yɛrɛ sera ka ngɔyi penalty sɔrɔ, o ye o don bi sa. Min ye ntolatan filanan, o kɛra ntolatan dumanba ni ntolatan jijalenba ye. O y'a to sa Angleterre ale ye se sɔrɔ 3-2 ka taa min ye Mexique ale juguya la. Mexiquekaw kɔni, u yɛrɛ ka ntolatan terrain kan fala ye, Jude Bellingham a ye celu dasiko fila kɛ. Harry Kane ale ye penalty wɛrɛ don tuguni, a fana ka celu nin ta fana k'ale 6 ye de. A a fana bɛ 6 la, u bɛ ɲɔgɔn kɔ sa dɛ. Messi ma jouer fɔlɔ dɛ, ale ka ale aha ale ma jouer fɔlɔ. Ɔhɔ, min ye bi bi ntolatan min bɛ yen sa, fala ninnu bɛ bolola bi dɛ. Espagne ale ni Portugal, o bɛna na kɛ bi ni Ala sɔnna a ma. N'o bɔra yen sa, min ye Mexique yɛrɛ, o tana ka ban. États-Unis ani Belgique, olu bɛ jouer. O ntolatan yɛrɛ kuma cayalen don fɔlɔ k'a sɔrɔ a ma se fɔlɔ yɛrɛ. Huitième de finale tɔ fila ye min ye sa, o bɛna na kɛ sinikɛnɛ, sini sa kɛ, Argentine ale ni Égypte, min ye Suisse ale ni Colombie, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ni ntolaci ninnu bɛɛ lajɛlen fana kan ka kɛ. États-Unis ni Belgique, o fana bɛ yen sini, nka olu ta ye 2 heures du matin bi, 2 heures du matin, o ye olu ta ye o ye. Ni Ala sɔnna a ma, jaabi mana sɔrɔ nin bɛɛ la, an n'o da tulo kan fala ye. Brésil ni Norvège ka ntolatan bannen, huitième de finale, Marquinhos ko ni ale y'u ka jalatigi ye, Paris Saint-Germain fana ntolacila don, a ko ko nin ko in kɔni, ko nin jaabi tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ, ko nimisa dan don, ko nka ko n'i tɛ balontan, ko nin de b'i sɔrɔ dɛ, ko maaw yɛrɛ ka kɛ ntolatan kɛnɛ kan i ko ni t'u la, ko o jaabi ye nin de ye. Neymar ko ko e ko ko ale ma don joona, ko nka ko Ala y'ale garisɛgɛ diya, ale sera ka penalty kelen sɔrɔ ko ka o don, nka kasi kɔni o ma se ka bɔ a ɲɛji la fiyewu. A ko ko n'Ala ma farati, ko e ko nin t'ale ka coupe du monde laban ye. Aa, Neymar e tatɔ équipe kɔnɔna san 4 nin kɔfɛ, o bɛ gɛlɛya dɛ. Min ye Coupe du monde kɛnɛ kan halisa, Erling Haaland ko ale de kɔni kɛra min ye Brésil ka maafaala ye koyi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanga 80nan ni sanga 90nan na. Erling Haaland ko a y'a ka celu yɛrɛ kɛ 7 ye siɲɛ kelen fala ye. Min ye ntolaci in ye, k'a kɛra ntolaci jijalenba ye, celu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dasira ntolaci ban waati. Min ye Mɛkisikaw ka ntolacila ye, n'o ka gardien ba in ye, a fana y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni tun y'ale ka Coupe du monde 6nan ni laban ye. A fana ta kɛra kasi ko dan ye, kasi min ni o ma se ka jɔ fiyewu. Penalty min n'o donna sanga 13nan na, a fɔ u ye penalty min jɛ sanga 13nan na, maa min y'o jɛ sa, n'o ye Bruno Guimaraes ye, ko k'a dangalen don dɛ. U bɛ k'o de fɔ a ma ko maa dangalen don, k'a ma se ka penalty don cogoya si la. Angleterre ni Mexique ta fala ye, Mexicains y'a jira sa k'a fɔ ko olu tun t'u ka don duman na, ko n'o tɛ k'olu ye wulikajɔ ni baara ni wuli se min sɔrɔ nin ko in na, labɛn nin ko in kama, k'olu yɛrɛ kun bolo k'u bɛ taa ko f'u ka coupe finale la. Ko nka ko balontan fana ye nin de ye, i bɛ dɔ kɛ, dɔ fana bɛ k'i la, i bɛ se dɔ la, dɔ fana bɛ se la. Ko n'olu ka se bannen wa, a daminɛ Mexique tun ma ci han, ayi, o mɔgɔ si m'u gosi. Kabini a daminɛ, u ye bɛɛ gosi fo ka na se nin yɔrɔ in na. Ayiwa, kuma min bɛ dugu kɔnɔ bi fala, i b'o dɔn wa? Ko balontan ni politiki ko tɛ taa ɲɔgɔn fɛ, ko nkalonfin. Min ye États-Unis jamanakuntigi ye, k'a ye FIFA ɲɛmaa wele. Min ye États-Unis ni Bosnie ka ntolatan bannen, u ka ntolacila min bɛ yen, n'o ye Fɔrɔla Bolongu min ye, ni ale ye carton rouge sɔrɔ, ko k'a fɔ Gianni Infantino ye k'a k'a lajɛ k'u k'u bolo segin kɔ koyi. Min ye FIFA ye, k'u y'u bolo segin kɔ han fala ye. E ko kamalen tɛna na jouer États-Unis ka balontan na, o ni Belgique de k'a bɛ jouer. Ɔ, ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ko in ka kɛ dɛ. San 1962, ko FIFA kun delila ko balontan ko kuma ko kumana ko Trump ye mɔgɔ jumɛn ye. Sɔgɔmada in na ta, an b'o kun cɛ o yɔrɔ la. N'Ala sɔnna a ma, jaabi mana na sɔrɔ ntolatan na, Espagne ale ni Portugal kɔni, tiɲɛ na, o man ka fɔ maa si kɔ. Balontan gɛrɛgɛrɛ o ye o ye, nka n'u sera ka Ronaldo bila kɛrɛfɛ, u bɛ gagner, nka n'u y'a lajɛ, u tɛ gagner. N'a kɔni y'a bɛɛ tan, n'u y'a kɛ danbile ye.